Allô? Tu sais, là-bas. Non, on donne de la sens. Non, on a un sens. On a besoin de là-bas. Bon, dans 10 minutes, 15 minutes, on va. Ok. D'accord, on va. Chérie, mais oui. Et pour la peine, nous t'entendons. Il va t'entendre. Ina ta so. Mais chérie. Et quand tu so, au faut que je ici ça. E fene sa. Ya mi ge kuri. Sinon, e bara ni te boga so ni man sare lo. Quel que soit alpha, et ne chira non à nous. Et quand tu as fait bi. Depuis soir, et quand vous faites ou bien. Je bi fe. Désolé, je t'allais ame. Ah non, quand tu as nous que ça. Nya fa. Ok, mais ni t'as que tu peux belayer dans la journée. Quand tu fais ça. Et elle va me raconter là, non. Tu vas dire, tu vas. Nya me prélève fait tan. Ne be bara ko do. Nya ni kuma na fe. Ala fa. Eh, tu vas faire éviter quoi. Vraiment. Où est canne? Femme canne, tu vois que canne. Ou bien. Prélève ta. Nya. Et bon, tu vois ça, ma vie ça. Elle on a fait, d'où il a bien tu vois la tour. Yalla. Ay, mais il a bien tu vois les. N'a pas. C'est non. Non, non est une surtout de. On a fait, on a où est fan de voler. Ni wa de be kele ari sa. Ay non, et pas de ballon man ça. Hein? Bon. Même les gars le sont. Do on te va. Prélève ta. Il va Sudah. bonne journée. Besok mau. Il a pas de. Prélève ta. Once more. Nfa, Ma. wani bistani matarafa? Eh ma. Ne bɔra ka seli hali sisan. Ayi. N'i taara mɔgɔ sɔrɔ fajata la, diɲɛ wɔrɔ i kan k'i bolo fila jan. Ɲaami. Fo ne ka f'e ɲɛna k'e k'i bolo fila jan. Ma n tɛ taa ɲaami. Ala ka tile hɛrɛ Ɲaami. ka sababu ɲuman kɛ. Ɲaami. K'an kisi sababu jugu ma. Ala ka labanko ɲuman d'i ma. K'an ta fanga don i la. Kisi siraba kasara ma. Bɛɛ bi sabali. I k'o fara i ka ɲɛnamaya kan. Inshallah. Ala ka baaraw yiriwa. Ɲaami. Ala ka ɲinifɛnw kɛ sɔrɔ fɛnw ye. Ɲaami. K'an mɔdenw ko nɔgɔya. Ɲaami. Ala ka dɔw bɛɛ lajɛlen. Amina ya Rabbi. Ala k'i yɛrɛ faamu. Amina ya Rabbi. Ala k'i ka fanga nɔgɔya. Amin amin. Amina ya Rabbi. Ni sago jugu sago. Ala k'i sago kɛ. Ɲaami. I sisogo. C'est Ala ka dɔw bɛɛ lajɛlen. Amina ya Ala Rabbi. k'i yɛrɛ faamu. Amin amin. Ala ka sɛbɛn fɔ. Amin amin. Ala k'i ta fanga nɔgɔya. Amin amin. Bɛɛ lajɛlen. Amin amin. Voilà. Ala k'o dɔn. Amiina. Tata bara yɔrɔ la sa. Ok. I k'i kɔlɔsi sira kan. Inshallah. I fari dɔn fana i bila sa. Bɛɛ ka fisa. Nka ka daminɛ n kɔ la ka jigin sen ninnu na. A fa olu bɛ n dimi kosɛbɛ. Nka bi kɔni ka fisa. Non, est-ce que o tɛ kɔrɔ ka bana ye? An b'a da o kun. Walima ka taa dɔgɔtɔrɔso la. Ayi o kɔni t'o fɔ. Dɔgɔtɔrɔso fana man di. Tiɲɛ yɛrɛ la n t'o fɛ. Dɔw y'i bila activité ka to k'i yɛrɛ bɔ ɲɔgɔn na. N bɛna to k'o kɛ. N bɛna to ka tagama tagama. Ala ka dɔw bɛɛ lajɛlen. Amina ya Rabbi. Donc ne bɛna baara wɛrɛ fɔ. Ayiwa Ala ka taa ni ka segin nɔgɔya. Ala ka dɔw. Amina. Wallahi Ala bɛ hɛrɛ kɛ i ye. Ne ye maɲumanko min kɛ furu la wallahi Ala bɛ hɛrɛ kɛ i ye. Ala t'e to tan fiyewu.
Dengan kelen e ko bi fo jamana in kono wallahi to bi fo ni ma kolokolo munyu ke e fa ka furula mashallah i fatara ka shimito o bi kalfa ima fona so nte kan bulo fla ko ta e alaire fona so e ala bi yere soso nte ni mi ke fe Iya, mungkin misalnya sang karena prinsesa. Oi. Nah, ini kalau sudah dilari, mereka dua yang mau diungkolare, orang jalan mana? Berarti kita masih ni biti bili fini do dai wa Aw, biti bili kan ni abi mah tu di fini teh. Mana tahu bizim fini? ko jo fe Bizim. iya malekara bibi de ni tanta kan da so ni mbi bobi ni saram mambe tan mambe tu ni da tu Iya lama. Karena jodoh rasa, ni dunia tu adalah hukum. duni koro Kalau mari kaya sa. kasuri mana ne kuti duni koro dune abibo da kana duran ba du kabe mana ne boke o ikana kono ne bibo ka dugumine kabe utara demso ta afasola udesara hali finina ka do akan kana ngolo yala e bi worom na bia fe aye kuna ngolo kana e kuna ngolo yere manka ye jango ke kana ngolo yala ni furu ke to we ke e be chela sigila e bi na ne fo ya watini na ye ne ka do ni so ngono ngo e yo kuna biri ne be kuna jabuni bi ela ha ngo ni fami furu ba danga ba haramu mbe siji fla danga dama o e furule e ko ko funtene e mine o kono ni ko kibi kuma sa ko ka kuma ka ja Ma, ni maroni ni finindo. Ajari fatomari suno abadane tini finindo mabo. Ote, komi inclusive jiginali. Fabira jiginali masafi. Atoko. Ari, eske ba, tare do. Ai ne ta do ni ne ba don tin ni gawo. E blo da shite ne ta mi do. Ni yayi ba fa ko ne tendo ne tini do. Ne tini do otoko. Fatim. Awo, amanja nyoko Fatimu, Batama, ulu bi takama ni nyoko ye don ulu bi tani nyoko nyu. Aho, fini. Ebi ibni keku kata. Hani manya kibe bo. Iti ka bara bebe. Ne ka seli fini mu bi so kono olu kura. Ma. Ni ku bege fini kura. Kabiri so ma fo fitiri. Ayi nye sa fo sili ni complet kele mi o dalebe. No ma ko bouger pas itada. Bouger pas itada itita. Itita de. Ayi Fatomatia, ni Fatomatia botola teo. In Fatomata to ikalfanela itse katao. Ayi. Ifatoma ere ko kuni kata. Ale de scrap ni ma. Jume? Ifatoma honi. Ke kata? Kune kata. Oh, ne ka sokona bara ke kata. Aya fini na sokona yi.
Ni kilala i ko kila be ka taa yɔrɔ min ka di ye maa bi a maa delen don sokɔnɔbara la maa b'a dege a y'o de f'i ɲɛna a y'o fɔ kana sabɛ n den don b'a dɔn ne de y'a wolo ne de nin wolo k'a su sunɔgɔ k'a tile sunɔgɔ e bɛ se ka taa sira bɛ yen ayi ma dimi ne nana bɛ segin da ne ma dimi e ka taa ka yɛrɛ faamu ala ni kumana ko ka kuma ka ca ni bɛ kumana ko ka kuma ka ca walahi Fatuma bɛna ne sɔrɔ yan bin sɔrɔ yan an tɛ fɔ nkɔ mɔgɔ bɛ foyi jatigi bɛɛ kɔ fo ala a tɛ sɔrɔ yan ni ti mɔnɛ da ye ka den wolo ka taa ka di mɔgɔ ma fu fana di o de tatɔ filɛ n'a ye tan a ma foyi kɛ n ka fauteuil kɔnɔna lajɛ baara foyi ma kɛ n ka kini bɔ frigo kɔnɔ n yɛrɛ k'o kalaya ne k'o dun a man gɛlɛn Fatuma bɛ sɔrɔ yan fo ka n wɔsi ni ne tun bɛ na sɔgɔmada la n wɔsi cogo lajɛ ni ma wɔsi jɔn bɛ wɔsi ni ne ma wɔsi jɔn bɛ wɔsi ma ala ka nɔgɔya kɛ nɔgɔya bɛ se ka kɛ nin kan nɔgɔya bɛ kɛ nin kan cogo di muso ni ta fana ye kɛrɛmu n'a bɔbara ni ye kɛrɛmu E fɛnɛ ka nin ko sugu jugu ka mɔgɔ jɔlen bila ka mɛn k'i kɔnɔ yan e fɛnɛ sa e bɔra ne ka boli bɛɛ ye dogodogoli le an ka taa bari n'an ka sigi an jɛ ka bobara fisaya ni sinbara ye o de ye nin ye n Fatuma bɛ na ne sɔrɔ yan a bɛ n sɔrɔ yan astafurulayi a nana n ka fɛn bɛɛ ɲagami la ilaha illallah astafurulayi la ilaha illallah ko me ni kuma kɛ dɔrɔn ko n ka jugu ni kɔni tɛ juguya ye furumuso yɛrɛ mana ɲinɛ a nakun kɔ o bɛ kɛ cogo di an sɔgɔma mɔgɔ sirani dugu jɛbali kelen na kuma yɛrɛ sira tɔɔrɔ si tɛ nin tatɔ ye baarayɔrɔ la kala awɔ nin tatɔ i hakili to i yɛrɛ la n'ala sɔnna ma ala ka tile hɛrɛ amina a sababu ɲuman k'a ɲɛ amina yarabi sababu jugu amina yarabi nako bɛ nɔgɔya amina ala yarabi ka furucɛ kura nɔgɔya amina yarabi i b'a ni limaniya sɔrɔ n'ala sɔnna ma ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen ye ala k'i yɛrɛ mɛn an kɔnɔ yarabi ni ne kumana a bɛ digi la ne b'a dɔn ne ka kuma man di e ye i muso i kɔrɔkɛ y'i labɛn yɔrɔ bɛ taa baarayɔrɔ la bɛɛ b'o dɔn ni kɔrɔkɛ y'a sen ta ka taa dɔrɔn a musonin fɛnɛ nana ten kɛrɛmu n'i y'a ɲininka k'a bɛ taa k'a kuzini fɛ i yɛrɛ tɛ kuzini yɛrɛ dɔn yɛrɛ a fɔ o ye furumuso ka ko kɛ tan o fɛnɛ bɔra k'a bɛ taa kuzini fɛ a fɔ furumuso taala o ye mama ne tɛ kɛlɛ tigɛ ka sɔrɔ jo tɛ ne la sa mama ni yɛrɛ kɔni t'a dɔn wari ni fɛn fɛn de kɛ e la sabali dɔɔni sa diɲɛ don o don i bɛ muso kan n'a cɛ sɔnna k'a ka bɔ e k'a to a ka taa ka taga labari a b'a cɛ de ka mara la yan n'i sira ne kumakan yan ni kuma sɛ ne bɛ dumuni kɛ cogo di e tɛ dɔ filɛ baarayɔrɔ la nin e ka dumuni ko ma gɛlɛn lagare dalen tɛ ne so kɔnɔ lagare tɛ se ka wuli ka dumuni dilan ka d'i ma lagare nana waati min na ne wulila ka na fajiri sɛnɛ o kɛra lagare duguma ye mɔgɔ b'o la wuli sisan wa ko mun fajiri a bɛ bana aw kɛ nɔgɔ la mama ni kuma in yɛrɛ fɔ ka di yan lagare ɲɔgɔn naani fajiri bɛ se ka ko don o don wagati
ko u ka ekɔliso ɲɛnajɛ dɔ kun bɛ yen ni kun b'a bila ka taa a kun man ɲi a tɔɲɔgɔnw bɛɛ bɛ taa fɔ ale o man ɲi o. Mama tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se k'i dɛmɛ nin kan jogo min bɛ lagare la n'a ma bɔ a la n m'a ye fɔlɔ dɛ den ale ɲɔgɔnna ni musomanni e bɛ bɔ kɛnɛ ma ka taa si kun fɛ ka na fɔ misiri seli wagati a ma taa si kun fɛ dɛ ni u ka ekɔliso ɲɛnajɛ de kun bɛ yen o bɛ ne bɛ ka min fɔ e tɛ k'a faamu wa. ne kɔni bɛ kelen dɔn lagare a tɛ continuer nin kan ka nin don in kɔnɔna la soit a b'a jogo falen soit ko wɛrɛ bɛ bɔ a la. e bɛ ka ne place ta ka sɔrɔ ma sa. o tɛ a bɛ wuli a bɛ dumuni dilan ka di. a kana lawuli dɛ a kana lawuli dɛ. a taara de koyi layila o ko tɛ k'i ni denkɛ duba kuma na ye k'a bɛ nisɔngɔ fɔlɔ kani na parce que ne e jama ka fɛn bɛɛ t'i ta la o sisan ne bɛ kuma i bɛ ne sɔsɔ ne sabali n'a fɔra k'i den t'a t'i ta la o tuma ni dɔ bɛ den t'a t'i ta la a bɛna lagare la kunna ni fɛn bɛɛ ka kan ye. a bɛna taa ka wuli a donna sisan ala ma mɛ a yɛrɛ ɲɛma datugu fɔlɔ a bɛna dɔn ka wuli ka bɔ tugun kana lawuli dɛ. an ka lawuli mun na lagare donna yen waati ne bɛna seri lagare donna la ne bɛ sɛgɛn na an bɛna taa se ka kura an bɛna ba kɛ a bɛ wuli a bɛ dumuni dilan. mama jɔn la ne lawuli mama. ne ma fɔ fɔ sunɔgɔ la taa mɔgɔ lawuli. n'a ka kɛ wuli walayi. ne yɛrɛ den ka taa ne lawuli tuguni mɛ. mama yɔrɔ ɲɛ b'i ka baara la i ɲɛ b'i ka baara la kɔni yɔrɔ mama i ɲɛ b'i ka baara la lagare b'i sigi ka ne dɔgɔya yɔrɔ ɲɛ b'a la. kɛ fɔlɔ nin ne dɔgɔya ne fɔlɔ bɛ ne dɔgɔya. ne bɛ taa nɛgɛtiri la ne bɛ taa n ka baara yɔrɔ la ne bɛ segin ka na e sɔrɔ. ala i fa ɲɛ bɛ ɲini mi. i ma fɔ sunɔgɔ la i ma fɔ lawuli. wuli ka t'i da wuli i da. i da wala i ye tɔɲɔ dɛ wala ni ma miiri ala ma ne b'a fɔ ko n tɛ sinji fila hakɛ tu ye i ye tɔɲɔ n cɛ ka du kɔnɔ ko n tɛ lafiya o tɛ nin ye wa o de ye nin ye i kɔrɔkɛ bɛ ka tɔɔrɔ e muso ta ka na bɛ ka tɔɔrɔ e fɛnɛ bɛ ka tɔɔrɔ a ka dusukasi de y'aw fa ta walayi e ma da ye ne tɔɲɔ e ma da ne tɔɔrɔ la nin du in kɔnɔ n tɛ se ka pɛrɛ mɔgɔ bɛna fɔ ko musojugu n'a denw di ɲɔgɔn na parce que a tɛna taa ka ɲɛ ne tɔgɔ to a tɛ taa ka tɔgɔ to kɔrɔ a bɛɛ bɛ ne sɔrɔ yan e n'i kɔrɔkɛ n'a muso du an b'a tila ni ɲɔgɔn cɛ a wuli ko bɛ ba ne ni filɛ ne ta masala an b'a tila ni ɲɔgɔn cɛ. Hola. Ma. Hola ma. I ni wula walayi e de ni wula e de ni foli ka kan awɔ i ni wula e de kan ka fo. Ma mun bɛ yen? awɔ sɔgɔmada in na i y'i kɛrɛmu ka taa baarayɔrɔ la ne diɲɛ duwawu bɛɛ kɛ ye ne k'a fɔ ne la k'e muso bɛ bɔ e m'o fɔ ne ɲɛna dɛ i ni musonin bɛnna la so kɔnɔna na min bɔra i fɛnɛ ka bɔ i y'o de kɛ kabini dugu jɛra n ma dumuni sɔrɔ hali suma ma dun n cɛ ka so n ma dumuni sɔrɔ ka dun n cɛ ka pension wari talen n tɛ ka dumuni sɔrɔ ka dun. Ne ma dumuni kɛ cogo di? E ni wula walayi fa i ni wula e de ni wula. Mais denmisɛnnin tɛ so kɔnɔ yan nɔ. denmisɛnnin jumɛn? Lagare tɛ yan. lagare man kɛnɛ kabi kulu lagare man kɛnɛ i musonin de ka ko b'i kunkolo la sinɔn hali hakili tɛ lagare la. Est-ce que danga denkuntigi nana an ni wula nse Lagare wele ka jan. lagare mɔgɔ kana wele a man kɛnɛ. Hali lagare wele so kɔnɔ. lagare Lagare. Ko dibi dugu jɛra ko maa ma dumuni kɛ. O bɛ se ka kɛ cogo di? kabi dugu jɛra ma dumuni kɛ kabi dugu jɛra. n'o tɛ dɛ ma yɛrɛ ka baara daminɛ. Lagare mun de kɛra? e ɲɛ bɛ mun na i ɲɛ bɛ mun na. E ko mun de la k'i ma dumuni dilan ka di maa ma? lagare ka kun tɛ dumuni dilan dɛ an ye wari don muso min na o de kan ka dumuni dilan ka di maa ma donc ni muso hali a ma don fɔlɔ a bɛ diɲɛ yɔrɔ o t'a yɔrɔ dɔn mɔgɔ t'a dɔn n'a sɔrɔ a bolila mɔgɔ t'a dɔn. ye n bɛ kelen f'i ɲɛna lagare filɛ nin
N'i ma feere ni lagare ko la bɛ taa k'an bolo da dɛ. Awɔ ne dun. Lagare bɔra sura lagare donna fo fajiri. Fo misiri seli wagati. Fajiri wa? Fo fajiri. I bɛ jeni sini dɛ. N'i b'i kuma tɔgɔ dɔn walahi i bɛ jeni sini. Wa ma de bɛ ka ja la dɛ. I bɛ jeni sini dɛ. Walahi ma de. Awɔ ne de ye denmuso fɔlɔ ye. Nin ye filanan ye nin ye sabanan ye. E de ye dutigi ye yan. E de ye dutigi ye. Ma. An ko ni fɛn ja lagare la. Ne kun ja lagare la. A man kɛnɛ. Lagare tigi muso ka don fajiri ko. Ko tɛrɛ kan. Yala a ka boli ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la. Ko tɛrɛ tɛ lagare. Wa lagare An taa n'a ye yɔrɔ si. An t'a sen ta ka taa. Foyi tɛ lagare la. A tɔ tɛ ka ne bugɔ. Ne ko k'i yɛrɛ tɔgɔ. N k'i tɔgɔ ye bala. N k'i tɔgɔ ye k'i yɛrɛ sɔrɔ. Ma sabali sa. Muso furu kana o de kan ka tibili kɛ ka di ne ma. Mais ma ni Batoma tɛ yan nɔ jagoya lagare tɛ se ka dumuni kɛ. Kalo saba tɛ jɔn kun tibili kɛ. Mun yɛrɛ kun b'a kɛ. Ne delila k'an sigi ka fɔ ko f'a ka tibili kɛ ka di ne ma. O kɛra. N tɛ ka kɔsɔn wari ko n t'o dun. N b'o dun. Maa o maa dumuni tɛ frigo kɔnɔ. N fa n'i y'o fila fɔ san bi batara den kan. Dumuni bɛ frigo kɔnɔ ne ye frigo kɔnɔ mɔgɔ de ye. Ne delila ka dumuni bila frigo kɔnɔ aw ɲɛ. Aw tɛna kalama de sɔrɔ k'a dun. Awɔ i da dɔ Fata muso bɛ ka kuma. Non tɛ sa. Awɔ fa bɛ ne na o. Fa bilenka ɲaŋaɲa de bɛ ne na. Mais a mana kɛ fa min ye walahi a mana kɛ fa fini to a b'a bila aw la. Ne tɛ foyi fɔ Ala ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ la. A bɛɛ kɛra Ala ɲɛna. Aw filɛ nin ye aw bɛɛ kɔnɔ falen don. A bɛ taa baarayɔrɔ la a bɛ dumuni kɛ. An ba musokɔrɔba bɛ so kɔnɔ muso bɛ taa k'o ladon o bɛ taa yaala. I ni muso bɛnna kan k'a ka taa yaala sa. Batoma ko k'a bɛ taa bɔ ka so. A y'a bɛɛ ɲɛfɔ ne ɲɛna. A ko k'i ko k'a kana to yan k'a ka taa ko ne ka kuma ka ca a tɛ ne la. Ne ka kɛnɛ. Fa foyi tɛ na. Maa ne kɔni bɛ bolo dɔn. I bolo da i dusu kan dɛ. A dutigi musokɔrɔba. Maa walahi i bolo da i dusu kan. Lagare y'anw dɔgɔnin an tɛ se ka juguman foyi kɛ lagare. I yɛrɛ mun ye. Ma an tɛna se ka juguman kɛ hali e yɛrɛ la. Ayi. I bɛ ka mun ja lagare la n'i m'a dabila don min a bɛ to aw kɔrɔ dɛ. Ka to jɔn kɔnɔ. Ne bɛ don so kɔnɔ. Awɔ. Fɛn ne ma jigin aw la wala Ala kana muso si cɛ sa k'a den to a bolo. Wala Ala kana muso si cɛ sa k'a den to a bolo. N'aw fa bi aw tini kɛ wala ni e yɛrɛ fa bi yan wala ni ti kɛ. Mais comme ne ye muso ye e jɔnna ne la ni kana ne filɛ hali tigɛ fara bi bilin ne la wala in fa ne de wolo. Kana kɔnɔtɔ. Saya de balo cɛ. Ma e ka to tan sa Batoma bɛna ne sɔrɔ. Batoma bɛna sɔrɔ yan banna. O de don. E ka to kuma ka ɲi ba ye. Suma lagare y'a don t'a bɔtɔ o si tɛ. E ka ɲa ɲi. O de baasi t'i la. Baasi tɛ yen. Baara yɔrɔ don. Baasi tɛ yen. C'est ta i ka t'i ko dumuni bɛ yen i bɛ dumuni kɛ. Batoma bɛna so. Batoma nana. E ka to. Awa ma ba. Dusu sumana. A fɔ nin ma ko duwawuden. Kana kuma u fɛ y'a mɛn. Kana foyi kɛ. Batoma bɛna sɔrɔ yan. Mais jugu. Yɔrɔ dɛ. N'u cɛ o. Ne ko e tɛ bɔ so in na. I bɛ bɔ wa? N'i bɛ taa. N bɛ bulon na yɛrɛ. Maa bɛ tile duuru tile duuru. Awɔ n bɛ tile duuru. Mais e bɛ taa min? Maa ko anniversaire. Anniversaire. Ne taara muso anniversaire. Non, i ka kan ka taa olu la o. F'i fana k'i labɛn o k'a dɔn k'a fɔ ko moyen dɔ tun b'i fa ye. Maa fi ko an bɛ t'o san. N b'a san. N fa bɛ bɔ san dɔrɔn n bɛ wari minɛ a la. N bɛ wari minɛ kɔrɔmuso fana na. Marima! Aïda. Awɔ. Ma. Allah. Oh, i wuri di la. Ina so kono fo. Awota. Fatoma bi batara den tigɛ bi wallahi. Di wuri di la. Nga ni la minɛ san Fatoma bɛna fɔ ko n dusu dara. Fo n ka maa kun lali. Wallahi. N ti la mɛ diɲɛ kɔnɔ i ye n fo mɔgɔ t'i ma kun mɔgɔ la n se somɔgɔ. Baara yɔrɔ de bara i cousine don a ka kɛnɛ basi t'a la. O ye ni Ala cɛla ye o t'a bana. Taa. O y'a daminɛ de wa. A kuma mɛnna dɔɔni dɛ.
Papa. Ça va? Eh, on a Jonah. Pardon. Mon gars, Billy. Oh non. Elle a dit, elle s'est attaquée de notre tour à clé. Faut fitri. Ma bien, à la madame. Vous savez tout dire. Hein? Il t'a déjà dit. Il t'a clé couvert. Ma bien, à la madame. Nous savons ça que comment la tour est tout couvert. Mais t'as besoin là. Dis la mère, mais t'as besoin là. Elle a dit ça. Elle s'est attaquée. Elle fitri tout. Petit ami, mune tubi. E b'a dɔn ne bɔtɔ ne san b'a la ne kuma na fɛ ne ko dumuni bɛ frigo kɔnɔ. Maa ko kimi sa. Bugu dumuni foyi tun tɛ yen. Dumuni tun bɛ frigo kɔnɔ. Kuma na maa de ye nkalontigɛla ye. La pubaw tɛ sa. Dumuni tun bɛ ne sara maa la n ko n b'a ka taa dumuni ta frigo kɔnɔ n ko n bɛ na n ko n bɛ taga ci la dɔrɔn ka na. Ni e y'o fɔ maa ye maa bɛ se ka tile kɔngɔ la cogo di. Et puis an tajiba de tun bɛ sira la o de ye su kun ye. Donc dogona de nafa ka bon ni maa ka dumuni ye. N y'a faamuya. Han. Donc e tɛ fɛ ka ne faamu yɛrɛ de ya. Ok c'est bon. N'a ma ɲi. E kana dimi ka di de. E b'a dɔn ne ka dimi wara a man di ne ye. Mais n'i ma to ka ko dɔ jateminɛ de. Mais ne fana ma to ka ne faamu. Ayi sa, mais n'i taara dugu kɔnɔna na a jateminɛ i kana joona. Ou bien n'i bɛ taga au moins dumuni tobi ka di musokɔrɔba ma. Ou bɛ b'a fɔ an ka kɛlɛ de. Non man di ne o. Oh mais fɛn min b'an bila ɲɔgɔn na kana to k'olu kɛ sa. E b'a dɔn o musokɔrɔba in ye ne ka fɛn bɛɛ de. N'ale dimina dɔrɔn ne bɛ dimi. Oh mais kana to ka dimi i b'a dɔn e fana dimini man di ne ye. Mais i fana kana to ka maa la dimi dɛ. I sɛgɛnna dɛ. Tuuru ko. Ah tiɲɛ maa i ba ni dusu tiɲɛna de quoi. Kana dimi sa fa. Kana to ni filaki sɔrɔ dɛ. N bɛna dumuni la sans choix. Ok. N tila ka nin sɔrɔ dɛ. Lagare! Ne n'a dɛmɛ baara la. Jɔn de bɛ ka ne wele? Ne de bɛ k'i wele. E bɛ mun de na so kɔnɔ? Sinapu ye. Ko sinapu wa? Mun kɛra? Mun kɛra? E tɛ baara la, e tɛ ka n'an dɛmɛ. O fana y'a ka baara ye, bɛɛ n'i ka baara don, o y'a ka baara ye dɛ. O y'a sɔrɔ ko Lagare bɛ baara kɛ, ko baara kɛ den ye dɛ. Mama muso bɛ sun na, to ka taa reposer sa Lagare ka na salati ko. Salati ni reposer. Ayi. A ka ala ni k'i cɛ bila. E y'a ye o kɔnɔ o tɛ tiɲɛ ye. Salati ni reposer o ye. Sira fɛn de bɛ taa dɛ, ou bien a ka sun to yen a ka cɛ ɲini. Ou bien n'a sɔrɔ a bɛ se ka ja cɛ kɔ. O tɛ kojugu ye o. E nin dɔrɔn tibili tɛ foyi fo ka salati dilan. E mun baaraba ye bi yan bilen. Mama n'a ye ɲɔgɔn fɛnɛ dɛmɛ o ma nɔgɔn. O tɛ se ka nin dilan. Tibili tɛ foyi fo ka salati dɔrɔn ko. A baara de o baara de tɛ yen dɛ. Baara kɔni bɛ yan. Ne ko. Layi ni selɛri bɛ Lagare. E ye muso ye walima Batumare ye muso ye? N'i y'o fila fɔ ne ɲɛna n bɛ muru don i da kɔrɔ k'i da. Wale o y'i da sago ye, a kɔrɔ o. E kɔni ko mun? I ye da min dilan i b'o fara. I bɛ muru don ne da kɔnɔ k'a fara. A don muru don ne da kɔnɔ k'a fara. Ne ka ne ka bisina ko de. Nin ɲɛna dɛ. Sira. E tasuma mɛnna. Ayi ne ma tasuma minɛ fɔlɔ. Tila k'a lajɛ. Awɔ. O de y'a mɛn. N tɔgɔ f'i ɲɛna n'o don. Nin yɛrɛ ɲɛna dɛ. Ɲɛna. Ne sera baarakɛla n'u ye baara la. Ala ka baara kɛ k'an tigɛ ci. I ma kun sa. I tila sinapu la. I tilala aw ye. Ayise n'i b'i pɔmutɛ n'a b'a yira a kana sisi dɛ a b'a yira k'a magaya. A b'a jɛ dɔɔni. K'a dɔ ja dɔɔni. A bɛ fankelen ja ka fankelen magaya. A b'a kɛ. I y'a mɛn.
Buramuso y'a mɛn wa? Awɔ n y'a mɛn. Banna n mako b'o la. A ka bolo kɔrɔta. Lagare yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sa kɔngɔ b'a la. Kɔngɔ k'a faga. O ye ne ko ya. Wallahi mama kɔngɔ ka lagare faga. Parce que an tɛ se k'an si kɛ lagare ta la mama ko bɛ lagare ko la bi e de bɛ k'a ko bɛɛ juguya. Sira jɛ tun bɛ taa min? Ne tun bɛ taa mɛ ne ka marabaliya kɛ mɔgɔ si la. Ye min kɛ i tile la mɔgɔ si m'a kɛ. Parce que a kun tɛ ne hakili la mun na musomanin sɔrɔ yɛrɛ. Den fɔlɔ cɛmanin k'o ban, filanan cɛmanin k'o ban, sabanan cɛmanin k'o jɔ, musomanin ka na. Cɛnni min kɛ lagare bɛ se k'a kɛ? Ni mun ye? I bɛ ni ta k'i ni da nɔgɔ ni ka gɛrɛgɛrɛ k'i t'o da. E de y'a wolo wa? Ma lagare b'a yɛrɛ ye koyi. Lagare kan ka dɔn k'ale bɛ taa sigi dɔ de ka du kɔnɔ don dɔ la. O tuma na e yɛrɛ t'i yɛrɛ ya? E ma taa sigi dɔ ka du kɔnɔ ka tɛmɛ? E tɛ se ka baara kɛ ya? Ayi foyi tɛ yen, n fa tɛ i la. Foyi tɛ yen. Ayi foyi tɛ yen. Sira bu ne bɛ yen? Ne bɛ nkalon tigɛ sa ye. N'a tɛ sa. Ne bɛ nkalon tigɛ. E bɛ y'a wolo k'a ɲɛf'a ɲɛna. Ne tɛ tiɲɛ fɔ. I ye ne ɲininka ne ko foyi tɛ yen mɛ komi sira de b'i wolo min bɛ yen a bamuso b'a a ɲɛf'a ɲɛna. Min bɛ a ɲɛfɔ. Sira i y'aw sɔrɔ so kɔnɔ. Ne mun ye a fɔ ne k'a fa walayi. Ne tɔgɔ sɛbɛn ne kɔnɔ. N'i y'a bɔ ne bɛ den. I ka baara de don a kɛ. Kɔngɔ banna. N yɛrɛ bɛ don so kɔnɔ ko nɔgɔyara. I b'i bolo teliya fɛ. I bɛ se ka Sira. Naam. Mun ne bɛ tuguni? Vie ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛ n lakale cogo min na. Ne tɛ ka foyi de faamuya mama ka ko la. Mɔgɔ tɛ se k'i da maga lagare la ni maa ma wuli ka fan bɛɛ kɛ mankan ye. An bɛ baara la ne de ye lagare wele dɔrɔn k'a bɛ mun na ko k'a bɛ sinapu la. An bɛ baara la n ka tɛna an dɛmɛ yan. Batoma yɛrɛ bɛ sun na. Ko pour que Batoma bɛ se k'a lafiya cogo min na an ka baaramisɛnninw kɛ o bɛ mun tiɲɛ? Mama ye fan bɛɛ kɛ mankan ye. Lagare tɛ foyi kɛ dɛ a bɛ sinapu la o de y'a ka baara ye. O kuma Batoma mana a ka cɛlasigi de la a bɛ tan. Nin sera nin bɛɛ ma. Ma yɛrɛ de bɛ ka Batoma kɛ. Ma yɛrɛ de bɛ ka lagare tiɲɛ trop. Ne kɔni t'a dɔn lagare ko in a bɛna laban mun na dɛ. Lagare tɛ se ka to tan cogo la. N'an ma fɛɛrɛ kɛ lagare bɛ taa k'an bolo dan walayi. Ale bɛ ɲinɛ min kɔ denmisɛnnin ye bɔgɔ kɛnɛ de. N'i y'a mɔ k'a bila cogo min na a bɛ ja ten. A tɛ foyi bɔ denni la. Foyi. Bon kuma fana tɛ se ka fɔ a ɲɛna. Ne kɔni t'a dɔn fɛn fɛn de kelen mun b'a la lagare ko in na. A bɛ ka denni tɔ tiɲɛ yɛrɛ de ka taga fɛ. An minnu y'an kɔrɔ ye n'a ma wuli k'an jɔ jɔn bɛna kɛ a pilasi la. Mais e yɛrɛ ɲɛ b'a la. N'i ye lagare ka kuma fɔ n'i y'a tigɛ ka bɔ i da kɔnɔ dɔrɔn i ni maa bɛ ɲɔgɔn na. Ne kɔni bɛ mun dɔn kɛ tiɲɛ don an ba ye ma ye mais n'an ye nin diya la tantɔ lagare ka ɲɛnamaya b'a da fɛ dɛ. Ne bɛ min na nin ko la ni bɛnkɛ nana ne ni bɛnkɛ b'a kuma kɛ. Bɛnkɛ bɛ ka na. O bɛ sɔn k'o sɛ sinon n'o tɛ ni e tɛ solution yɛrɛ la dɛ. A bɛ se ka mɔgɔ kelen min fana ɲɛ o y'o de ye. Lala n'o ye kuma n'a fɛ a ka ca ala fɛ sinon ne kɔni ma solution foyi y'a la. Sinon tiɲɛ yɛrɛ la vie lagare ko in bɛ ka ne kamana gan dɛ. A bɛ ka ne kamana gan yɛrɛ de. Ne dun tɛ se k'an sigi k'an dɔgɔnin ni sira modèle kan ta ko ne k'a to yen nɔ a ka gɛlɛn ne ma dɛ. Ni bɛnkɛ nana bi ne bɛnkɛ b'a kuma kɛ. Mais i b'a kɛcogo bɛɛ la i n'a kana se ɲɔgɔn ma.
parce que a mana kɛ cogo cogo masa ye masa de. O ye tiɲɛ. I b'o côté in vraiment i b'o côté éviter quoi. Kana to a ka kuma ka yɛlɛ yɛlɛ ɲɔgɔn sanfɛ. Problème t'a la n y'a mɛn. Voilà i hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ. N'Ala sɔnna ma. Ni bɛɛ nana n'Ala sɔnna ma ni bɛɛ ɲɛ b'a kuma kɛ. Ok n y'a mɛn. N bɛna n ka baara la. I ka baara la. Alhamdulillah rabbil alamin. Tonton. Alhamdulillah. Averi. Inana. Olena na kulbasti. Alhamdulillah. Abba. Iwanalo. Forosti. Ba. Yaro bi sunya kente ki imene kosebe fa. Okay, wara bi donne. O de ne yɛrɛ segin joona. Averi. Ne to mugo don me la. Akadi kɔnɔ. Akadi. Lagare ka ko de to don. Bi ne dalen so kɔnɔ sanfɛ. Mankanba de tun bɛ dugumala la. Ne jiginna k'a lajɛ. Lagare ni sira de tun bɛ ɲɔgɔn na. Ani maa fana tun bɛ ka mankan sama sama u ni ɲɔgɔn cɛ. Tuma dɔw sira ko k'ale ne ye sira wele ka ne ye maa ɲininka. A ma sɔn ka fɛn fɔ ne ye. Ne ye sira ɲininka sira ko olu ye Lagare wele k'a ka n'u dɛmɛ baara de la. M'a fɛ ni k'o kɛ diɲɛ wuli ko ye. Denmisɛnnin bɛ se ka kɛ so kɔnɔ ko tɛ bila foyi la. M'a kɛlen don ka denni kɛ fɛn dɔ ye so kɔnɔ a tɛ se ka bila baara la a tɛ se ka ci kuma jugu tɛ se ka fɔ a ye. Est ce que den bɛ se ka lamɔ o cogoya la? Bon n'i ko k'i bɛ kuma fana i bɛ kɛ i n'a fɔ masa dɔgɔyala cogo a ma nɔgɔn. An kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni t'a dɔn n b'a bila minɛn minɛ kɔnɔ. N'i tun sera ka solution ɲini a la ka kuma a fɛ vraiment o tun sɔn ka fisa dɔɔni. Sisan n bɛna min f'i ɲɛna i hakili sigi nka n kɔni bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna e ɲɛ yɛlɛla ka ko dɔn kosɛbɛ k'i fa to balolen. N kɔrɔkɛ kɛra mɔgɔ ye a man jugu nka a ma sɔn kɛnɛ ka k'a ɲɛna. Sinji ka gɛlɛn kosɛbɛ. I dɔgɔmuso fila i janto o la. Sabula i filɛ yɔrɔ min na i tɛ denmisɛnnin ye dɛ. Bamananw ko ten ko mɔgɔ tɛ kɔrɔ n'i kɔrɔ dɔrɔn de ye. N'o tɛ i bɛ kɔrɔ n'i fa ye i bɛ kɔrɔ n'i i ba ye. Mais i tɛ kɔrɔ n'i kɔrɔ dɔrɔn de ye. Ne hakili la an bɛ yɔrɔ min na Ala ye n kɔrɔ minigi dɔgɔya nka du in ma ci ka ne to yan. Ala ye min d'i ma k'o ye balima o de ye balima ye. O minɛ ka ɲɛ. Kana juguya u ma mais kana sɔn u ka tiɲɛ fana k'i balolen to yen. I fa bɛ n danya don min na o y'a sɔrɔ i kɛra cɛkɔrɔba ye ka ban. Ni ne tɛ yan don min na fana n b'a ɲini Ala fɛ du in kuma kana na suli kɛ e balolen to yen. O de y'a to hali ni n taara n ka voyage la waati dɔ la n bɛ miiri n b'a fɔ i bɛ ne kɔ n ko foyi ma tiɲɛ. Kana na sɔn i ni ba ka kuma sama aw ni ɲɔgɔn cɛ a b'i kɛ mɔgɔ sugu dɔ ye mais kana n'a to i dɔgɔninw fana ka tiɲɛ k'e fana to du kɔnɔ. I b'a la ka siran min ye ko n'i kuma dɔ fɔ a bɛ kɛ komi i b'a la k'i ba de dɔgɔya. I ma nkalon tigɛ. Nka a bila i kunna ko ne fana balolen bɛ du in kɔnɔ yan.
i fa de ye sin di ne ma a ma sɔn min ma ne tɛna sɔn o ka kɛ a taalen kɔfɛ e ba bi ɲɛna de k'a fɔ lagare ye muso de ye cɛ tɛ a bɛna furu ka taa dɔ ka so wa n'a ma ɲa e tɔgɔ tɛ fɔ ne tɔgɔ tɛ fɔ a bɛ fɔ de ko a ba ma mara ka ɲɛ nka n ye nin faamuya i bɛ fɛɛrɛ kɛ i bɛ tila k'i ba wele k'a di yan ko ne ko mago b'a la sisan n bɛ i t'a dɔn n k'a wele ka yɛlɛ sanfɛ n ma ka kuma nɔgɔn dɛ e kɔni ne ko ninnu dɔw bɛ kɛ de walasa ka k'i ɲɛna i ka dɔw dɔn mɔgɔ tɛ kunkolo ɲimi ka jɔrɔ ɲɛ cili la a tɛ dilan ka sɔrɔ cɛ ma fɔ i da tɛ don a la nka a bɛ k'i ɲɛna d'accord problème t'a la i da sera donni ye du in kun kan o kuma na nka i ba don i tɛ se ka fɛn dɔw f'a ye nka fɛn dɔw bɛ se ka f'i ɲɛna a wele problème t'a la n b'a wele ka na sisan Emma tonton n'a wele a kɔrɔ bɛ na aya tonton i tɛ jɔ ne bɛ taa sanfɛ aya i sigi an sigi ala Cɛfɔlɔ ko ne wa awɔ an baasi la baasi foyi tɛ na n'Ala ta la ba ne ba ne ka voyage ninnu daminɛ i tɛ segin ɲɛ dɔn dɛ ayi sunkalo in na voyage ba tɛ yen tuguni ayi ko mun de kɛra ne kɔfɛ ka fɛn kɛ kɔfɛ yan a fɔ fɛn kɛ ne kɔfɛ yan fiyewu Jɛnɛba ne ni e kɔni bɛ ɲɔgɔn kan san 30 dɔɔnin b'a kan dɛ yarɔ donc an ka ɲi ka ɲɔgɔn jogo dɔn ne ko a bɛ ɲɛna ko e bɛna sigi denmisɛnninya de la e ni lagare ka tila ka wuli ni ɲɔgɔn ye k'aw ka ɲɛnamaya kura daminɛ ko di we a kɛtɔ ye dɔgɔyama ye dɛ tiɲɛ dɔ tɛ fɔ k'a sɔrɔ dɔgɔyalima ma kɛ koyi Jɛnɛba lagare ye denmuso de ye e bɔra i fa bara nin y'a san 30 ni kɔ belebele a bɛ ka taa 40 na hali e somɔgɔw dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ dɔn yɛrɛ i balimadenw kɔni dɔ t'a dɔn yɛrɛ k'a fɔ ko olu ni e bɛ jamu na sabula e jamu yɛlɛmana i tɔgɔ yɛlɛmana i ka kabila yɛlɛmana k'a sababu kɛ furu ye o kɛra ni e kun ma lamara ka ɲɛ e kun tɛ bise furuso la dɛ n fana bɛ ka n denw lamara ten nɔ e b'a la ka lagare lamara de i b'a fɔ an bi i y'a faamuya b'a la torito kɛ balibali saga kɔrɔ cogoya min na ni i y'a faamuya b'a la seliba sera an b'a feere wariba la o y'a nalen bagan kunda den joli b'i bolo i bɛ se ka fɔ k'i t'i kɔrɔkɛ denw da dɔn musoman 2 cɛman 1 ne ko munna e t'a la ka denw lamɔ suguya kelen na i n'a fɔ cogo di i ka munumunu nin filɛ nin tɛ taa diɲɛ yɔrɔ si ko anw kuma bɛ sula ka ko la ladamu y'a bɔ wa dɔgɔmuso fana bɛ ten sira bɛ ten ne ko munna e b'a fɛ ka lagare kɛ ko sira de ye lagare wele bi ko ka na o dɛmɛ ka baara kɛ saladi ko ni fɛn ninnu k'i o de kɛ ko fo ko den de ka wuli k'a ka don ka da o ye moriso taga daminɛ sisan k'a d'a kan i kan bɛ ka taa lagare lajɛ moriso la i
y'a dɔn sa lagare bɛna kɛ fɛn ye donc i b'i ni ta k'a da lagare ni kan bɛɛ k'i ni ta ka bɔ lagare ni kan a ye lagare aw k'a to yen. Jɛnɛba ne ko e sigilen don i kunkolo de kan wa e sigilen don i tigɛ de kan. Ayi ne sigilen don yɔrɔ min kan e b'o dɔn ne b'o dɔn n fa i y'i ka baara kɛ i kan ka min kɛ. Fara den na. I y'o kɛ. Ne ka fara la. Ne de y'a wolo ne tɛ se ka foyi kɛ. Ne k'i ka fara la. Fara la ne de y'a ci k'i wele wa fara la han. Ne ko na ne k'e ɲininka kuma kelen na dɛ. Ninnu u bɛ ni mun de kɛ. N denw u tɛ ni foyi cɛ. Wa sirani bɛ ni mun de kɛ. Sirani tɛ ni foyi cɛ n ko ne b'u bɛɛ wolo ne b'u bɛɛ wolo. E b'u wolo nka dɔ ka baara kɛ dɔ ye i y'i to nin manamana ko in de la salon denni redoublé école la. Lagare y'i to téléphone piqué la yarɔ n y'a f'i ye n ko n b'a ka téléphone minɛ a na n tilala k'a to yen. Ayi a bɛ kalan kɛ ni téléphone de ye. Téléphone jumɛn a bɛ kalan kɛ ni téléphone jumɛn de ye. Sisan école bɛɛ ye ni téléphone de ye o. A welela k'a kana saladi ko la a fɔra k'a bɛ mun de la. A kun bɛ leçon t'a la. Jɛnɛba. Jɛnɛba. A kana ka leçon ta. Jɛnɛba i duguni na i ti dugu ala la dɛ. Sinapu de ye leçon ye wa. Sinapu. K'a bɛ sinapu kɛ la k'a bɛ leçon t'a la. Ayi a ko ne ma k'u ka sujet dɔ de tɔgɔ ye a bɛ leçon ta de la. N fa o tɛ. Sujet de tɔgɔ ye sinapu ye. Sabulayi. Sujet de tɔgɔ ye sinapu ye. N burankɛ. E delila ka sujet dɔ tɔgɔ mɛn ko sinapu wa. Ale mana fɛn fɛn fɔ maa bɛ d'a la. E n kɔni bɛna kuma kelen f'i ye bi. Mina ti ɲu ka taa mɔgɔ baara ka ɲu ka na yan tuguni. O tɛ kɛ o. O tɛ kɛ. Ne yɛrɛ m'o kɛ o. Bon lagare bi tɛmɛnen kɔfɛ n'aw b'a fɛ du in ka kɛ Pakistan ni Afghanistan ye ni ni e ni lagare ni ɲɔgɔn cɛ. Ni ni e ni lagare ni ɲɔgɔn cɛ. Wallahi ne ka bɔ ka n'a sɔrɔ tɔ bɛ baara la ko lagare dalen don. E ye sira bila ji ɲu na sira kun tɛ lagare bɔ si la. E ye sira bila ka taa ɲɔ si a kun tɛ lagare bɔ aji la. Parce que musomanin fɔlɔ don. I fa sigilen nin ye fa tɔgɔma de ye anw bɛɛ ka tɔgɔma de filɛ nin ye e nin bila ka taa dɔgɔ san fo ne y'i kɛlɛ ko den ma se fɛn kɛ ye fɔlɔ nka ni musokɔrɔba b'i bolo a godogodoni ko téléphone piqué a ka ɲi bi tɛmɛnen kɔfɛ ni ne bɔra ka n'a sɔrɔ wifi in code b'a ka téléphone kɔnɔ a tɛ ne ni ba kɛ a bɛ ne ni e ɲɔgɔn cɛ wuli ka don wuli sisan san i ka taa wifi in code falen. N'i y'a min k'a bɛ sinap k'a b'a digi wifi in code falen n bɛna min f'i ye ka d'a kan tuguni. I fana kana to k'an sigi n den ɲɛna k'an ma fiɲɛ. Nin den sera du maralen bi du bɛ mara cogoya min na n'a ma k'a ɲɛna a bɛ kɛ don dɔ fugɔrikɛ ye anw ni e bɛ kuma sama e de la k'i buramuso ni den ye i buramuso ni den ye kuma na fɔlɔ. Ne kana n sigi n den ɲɛna k'an ma fiɲɛ n ye kuma ɲɛf'i ɲɛna a kɛra cogo min na u bɛ nkalon de ta k'a da lagare la u si ne tɛ fɛ ka lagare u ɲɛna. Lamɛn n bɛna kuma kelen f'i ye e ni lagare bɛ jamu na wa. E ni sira bɛ jamu na wa e n'an burankɛ bɛ jamu na wa mais olu saba de tɛ jamu kelen ye olu de ma bɔ ba kelen na wa. Ninnu ta ye balima juguya ye dɛ. Ka na denmisɛnninw bila sira la u ma ye ka sira min ye ka na i sigi ka miiri ko denmisɛnninw kɛlen don ka ɲɔgɔn juguya minɛ e de y'o ba ye munna e bɛ miiri juguya la e yɛrɛ wolodenw ni ɲɔgɔn cɛ i b'o miiri munna e b'o tɔgɔ dɔn i denw ni ɲɔgɔn cɛ kuma na. Parce que u tɛ fɛ ka lagare lafiyalen ye o. Parce que o de b'i hakili la lagare fana b'o ta ka don a hakili la e salen kɔfɛ ka bɔ diɲɛ na a denmisɛnninw kɔ bɛ don ɲɔgɔn na e b'o miiri munna. Bɛɛ bɛ ala deli wolomuso bɛɛ ka ala deli in denw ka ɲɔgɔn minɛ hali ni min filila e b'o kɛ ɲuman ye u ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka ɲɔgɔn minɛ munna e bɛ miiri ko karisa ti karisa fɛ o bɛɛ na e sin kelen de min ya mais munna mun bɛ na n'o ye hey bɛɛ b'a dɔn ko lagare ka di bɛɛ ye lagare ka di bɛɛ ye mais a minɛ ni hakili ye dɛ a minɛ ni hakili ye dɛ lagare filɛ yɔrɔ min na a bɛ san 14 san 15 ma gɛn de la. E furula don min na i ma san 17 sɔrɔ ne lagare kunna diyara a tɔ ye waati joli i ka so kɔnɔ yan an k'a fɔ a ka taa e ta cogoya la san 1 ni kɔ lagare bɛ taa cɛlasigi la e dalen don a la ko n'a taara ta a bɛ se ka fini quoi.
ko machine do fini ko machine do e nana don min na machine nana e nɔfɛ ko di ni waati bi yɛlɛma n bɛna min f'i ye kana to n ka dimi jɛnɛba wuli ka t'i ka baara la mais ka n'i da don tuguni an burankɛ n'a dɔgɔnin fila ni ɲɔgɔn cɛ ni min ye n'a man di ye u kɔrɔkɛ de bɛ yen o wele i ka kuma a fɛ u kɔrɔkɛ e den don mais a bɛ anw bɛɛ hakili la ko nin y'anw ka remplaçant de y'anw ka du kɔnɔ anw bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ du in bɔra cogoya min na an faw y'a minɛ ten k'a d'anw ma anw y'a minɛ ten n'an den sera cɛ ye hali n'an bɛ yen an bɛ du in d'a ma de ka sigi k'an lafiya donc kana mafiya modèle dɔ la o fana man ɲi dutigi de don k'i ka baara la. i bɛ hakɛ to yafa ma o la fo ka tɛmɛ a ma se dimi ma o ala fa ne fa ne yɛrɛ bɛ miiri ko ne den ko karisa tɛ karisa juguya tɛ yɔrɔ min na o bɛ juguya jagoya karaba k'a bila yen wa a mana kɛ ten balimaya in bɛ fara fo ka diɲɛ wuli o balimaya tɛ kɛ balimaya ye tuguni. wuli i kɔnɔ taa sunɔgɔ tɛ dabila i ti kɔnɔ taa sunɔgɔ tɛ dabila a kɛra di mun bɛ yen n ka fininɔgɔ bilalen bɛ yen k'i ka t'olu ko i kɛnɛ bɛ k'i da yan han a kɛra di han mun sunɔgɔ ko kɛra ne m'a f'i la ko n ka fininɔgɔ bɛ yen k'i k'o ta k'olu ko wuli. Ma mun bɛ yen tuguni sa. Ka fininɔgɔ ko kɛ o de bɛ yen n ka fininɔgɔ bɛ yen nɔ o ma ko i bɛ t'o ko. Walayi ma ne sɛgɛnnenba de don hali k'a to sini na ne ye suguru dun dɔrɔn an m'u bɛɛ ko sani n ka da. E fɛ ka mun ne ɲɛna sa. Ne sɛgɛnnenba de don. Awɔ cɛlasigiyɔrɔ la sɛgɛn ko ne ba y'i bilasira est-ce que e na don ko est-ce que e ba y'i sigi ka kuma i fɛ parce que ni den bɛ taa cɛla la kɛ denba bɛ den minɛ k'a sigi de n den n'i taara i k'a kɛ tan o ma fɛn ɲɛna. O fɔra ne ma. Ja e ta ye kalabanciya ye wuli an ka taa. Ma sabali. E tɛ wuli k'a bila ɲɛ a bɛɛ fɔra ne ye ja e ta ye bannen ne fɛ k'e tɛ fɛn kalama yɛrɛ o e sunko bɔra nin kama e sani fana mana se dɔrɔn o ye sɛgɛn ne ye sunko la o ma mun don kura tɛ kɔnɔ ko mɔgɔ bɛ sun k'i da ka sunɔgɔ de o yɛrɛ de bɛ ka sun digi la an ka taa i ta kan ka jigin fɔlɔ ni filanan kɛ yɔrɔ o yɔrɔ kɔngɔ b'i bila an ka taa fini tɔ bɛ ban i b'i fa tuma n ka finiw na bɔ i fɛ i y'a mɛn i teliya n bɛ k'i kɔnɔ dugu ma ko k'e sɛgɛnnen don i bɛ sɔrɔ dugu ma. Ni musokɔrɔba in yɛrɛ de ye ne tɔɔrɔ nin du in kɔnɔ e k'ale ka n ka sunɔgɔ cɛ ko fini dun nin ye hɛrɛya ne yɛrɛ de tɔɔrɔla nin du in kɔnɔ hali n tɛ se ka n da ka sunɔgɔ nka. Allah
Batoma. Batoma. A kɛra di? Mun y'i sɔrɔ? Batoma kuma ne fɛ kɛ. Mun de kɛra? I ba ka baaraw tɛ yan. Ne fɔra ni tile farimaba in kɔrɔ. N sunbagatɔ. Mama ne bila ko ne ka fini nɔgɔw de ko. Ka taa n lawuli ka bɔ n ka sunɔgɔ la. Ko fɔ n ka fini nɔgɔw ko. N y'a fɔ a ɲɛna n k'a to sini fajiri da fɛ n ko ni wulila sugududu la n ko n'u bɛɛ ko diɲɛ kɔnɔ musokɔrɔba ma sɔn. Sisan tile ka dere na ma bɛ ne ka sunɔgɔ cɛ ko fɔ ne kana fini nɔgɔ ninnu bɛɛ o ye mara ne sɛgɛnna n du kɔnɔ sa. Ne tɔɔrɔ la ne ye mun kɛ e ba la. Batoma ne b'i dege k'i bolo da i dusu kan. Ne ye mun kɛ n ba la. I ma foyi kɛ n ba la. Ne tɛ fɛ ka Maga ko ninnu digi i yɛrɛ la sa. N'i ye Maga ko ninnu digi i la dusukasi barika bɛ bonya dɛ. Batoma i mangun sa a ma se kasi ma ha. N'i deli yɛrɛ de i mangun. Nin bɛɛ tɛ ninnu tɛ ban la o. Ne bɛ mun deli e fɛ ha. Maga ko ninnu ne tɛ fɛ i k'a jate quoi. N'i deli ne tɛ fɛ i k'a jate yɛrɛ de kana ninnu digi i yɛrɛ la. Ni Maga ko ninnu kɛ ha a kɛ i n'a fɔ foyi ma kɛ. N'i deli yɛrɛ de kana ma jate yɛrɛ a ka ko ninnu na. Ha? A to yen nɔ an bɛ fɛɛrɛ kɛ fini nɔgɔ ko ninnu. I y'a mɛn? N bɛ tila ka kuma a fɛ i y'a mɛn? I y'a mɛn? I ɲɛji cɛ. E yɛrɛ bɛ sun na ni kasi e b'a dɔn o tɛ bɛn sa. Ha? I bɛ kɛ cogo di? I ɲɛji cɛ. Ne bɛ kuma ma fɛ i y'a mɛn? O bɛ diya n ye. Saya de kɛra. A ka mɔgɔ dɔ banna wa? I ka mɔgɔ dɔ banna wa? Ma ani la fɔlɔ. Banni de kɛra ka so. Banni ma kɛ. Alhamdulilayi. Mun b'a la a ma ɲɛnɛ. Ma e yɛrɛ b'a dɔn Batoma bɛ sun na. Nin wagati la sun bɛ bɛɛ kan. E yɛrɛ b'a dɔn ni heure mana se ka ban ani fɛn bɛɛ de ka kan mɔgɔ ma. Ni tile in kɔrɔ i bɛ tila ka fini nɔgɔ bɔ ka di ne ma ko ka nin o ko tuguni muso min bɛ sun na nin wagati la. O kɔni n'o bɛ ci o bɛ tiɲɛ. O y'a ka cɛlasigi a b'o kɛ dɛ. N'i kɔni ko ko nin waati sun bɛ digi mɔgɔ la o ye tiɲɛ. Wa sun bɛ kɛ adamadenw kan o fana tiɲɛ bi sɔn o ma. Mais nin waati tɛ fini waati o ye nkalon yɛrɛ cɛlasigi yɔrɔ la waati bɛɛ ye baara waati ye dɛ. Awɔ sa ma ne y'o faamuya ne yɛrɛ bɛ deli ha. A ko sini ko n'a ye suguri dun dɔrɔn a bɛ fini ninnu ko yanni tile ka bɔ. Ayi ne ka fini ko n'o tɛ sini ye o ne ka fini ko tɛ a kan ka fini ko ka bɔ a la dɔrɔn sini n'a ye suguri dun tɔ minnu bɛ so kɔnɔ a b'olu ko olu tɛ ko jugumanba ye baara yɔrɔ don. Baasi t'i la kɔni. Baasi foyi tɛ. I ka taa dumuni i kun ye dumuni kalaya yɔrɔ. Nin ko joona yanni tile tɔ man ca bilen a bɛ nin ko sa a bɛ ban. Maa to sini na sa. Olu sugu man di ye kana kari o man di ye dɛ. N y'a fina silamɛya la i fana an ka to silamɛya la ɲɔgɔn na silamɛ. Mais an yɛrɛ bɛ nin bɛɛ la Lagare bɛ so kɔnɔ ale Lagare ma ale tɛ foyi kɛ. I ni Lagare bɔra nogo kelen de kɔnɔ koyi ne de ye sin kelen bɔ ka d'aw ma a y'o dun. A ti fa la k'a ti ba la dɛ. Polisi kelen denw ni kɔnɔwolo kelen denw olu tun ye kɛra ka kɛ ɲɔgɔn ye. Ne ko mun ye kɛ balimajugu ye de. Ayi k'i ba k'i nɔrɔ wali balima la k'i yɛrɛ balima to o tɛ nin ye sa. A ɲi b'a dimi de yan. A ɲi b'a kasi dabila sa nin ma se nin fɛnɛ ma sa Batoma. Bana wɛrɛ b'a la. A to yen Lagare kun ko a ma ca o. A to yen Lagare. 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 Ala. Ma Lagare bɛ bɔ a bɛna fini a ma ca sa. Lagare ta ko. Lagare fini ko la de ya. Lagare. A bɛ sunɔgɔ la kana nɔgɔ la kunu. Nin tɛ foyi la. Lagare tɛ foyi la. Nin dalen bɛ sɔrɔ tele la dɔrɔn de la ma. Lagare. Ayi Batoma fini ninnu tɛ yen nɔ. Lagare b'a ko. Lagare ta ko. Ma an ka hinɛ ɲɔgɔn na sa. Ma e denmuso ye nin. Mɔgɔ wɛrɛ den ye nin. Ayi n den n'a fana ye o a nana n den de kama. Mais ma e tɛ sɔn ka fɛn minnu kɛ anw na mun ne b'o k'ale la. Ayi dɛ a nana kama de yɔrɔ ale kana aw kun t'a kɛ yan ko ne tun b'a bila fini ko la yan n'a sɔrɔ ne ma deli k'aw bila la. E kun tɛ foyi jagoya anw kan i b'a fɔ i bɛ mun jagoya Batoma. Parce que ale kulokun de jannen don a tɛ baara de fɛ ne bɛ ladi baara man di nin ye dɛ. A ko ko sini n'a tila suguri dun na a bɛ fini ninnu ko mais a filɛ nin yɔrɔnin minɛ sa fini ko ka gɛlɛn a ma. Fini ko don ye o bi de ne ka fini ko don ye. A y'a kɛ sa n bɛna ko. Ko a tɛ nin o tɛ tiɲɛ ye. Ma Lagare bɛ so kɔnɔ ale tɛ foyi kɛ tile kɔnɔna la. Ne kun bɛ nin di Lagare ma depuis sɔgɔma san ka sɔrɔ fini ninnu jara. Kasi dabila sa n bɛ Lagare wele a bɛna fini ninnu. Lagare jumɛn? Ma an ka to Lagare ka ninnu ko sa. I ye den min wolo de bɛ n'a ko. Lagare. Lagare cogo di de? Bɔ mɔgɔ dɔ la i ka manamanakan fɔ dabila.
Mais mun na kuma kalama tɛ se ka bɔ e da kɔnɔ e bolo k'e fila ye jɔn ye du kɔnɔ la est ce que e ka kɛnɛya. I b'a wele mun na mun kelen la sa wele kun i bɛna sɔrɔ mun kelen na. Ma fini nɔgɔ ninnu filɛ lagare b'a ko Batuma t'a ko. Ayi kalo kɛ ayi kana bila n kana la o man di n t'o fɛ dɛ. Ale a nakun don ale de b'a. Ayi awa I fana bɛ furu don la dɛ. E bɛ taa sigi dɔ fɛ yen ne lagare. Ni e maa bɛ ka mun kɛ nin na ni buramuso y'a k'i la maa bɛ yɛrɛ k'a mankan di. Han i bɛ n'i ba fɛ yen o ye laban ye e bɛ n'i ba fɛ yen. Baba ayi Batuma fini ninnu bila lagare ka fini t'a la ayi fini ninnu bila lagare b'a ko i ka fini ninnu bila lagare b'a ko n'a y'i ja fini ninnu ko n'a y'i jɛ kana ko Batuma tɛ maga la. N'a furukun don dɛ a furukun y'a cɛ ni furu de ko don a furula ka n'a cɛ de kama a ma kuma aw kama yan dɛ a ma kuma aw ka baara la dɛ a kuma ka n'a cɛ de kama ma ne bɛ mɔgɔ ka baara kɛ a kan ka cɛ de ka baara kɛ a bɛ diya ye ka mɔgɔ wɛrɛ de ka baara kɛ. Kana mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ don ne la dɛ kana mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ don ne la dɛ kana mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ don ne la. Batuma a ɲininka dɛ ka Batuma fini ninnu to lagare ka fini t'a la lagare ka fini t'a la. N'a b'a diri k'a ko a k'a diri k'a ko n'a b'a diri k'a ko a k'a to yen. A ni ce ayi n fa baara yɔrɔ ko ni baasi t'i la. Walayi n'i taara ka taa muso wuli sunɔgɔ la k'an ka fini ko sini ta juma na n'a ye musokuntigi bɛ n'i jɔ ko t'o ko ko lagare de b'o. Ka taa ko a tɛ nin ko t'o ko. Den ne dilan ka ba man ka ci ma yan. Fɛn jumɛn bɛ ko ne ma mun kɛ maa ye yan est ce que ne bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ to yen nɔ ko o ko kelen kɛ maa la waliden bɛ sun na ni heure la sun digilen b'a kan a ko ma n bɛ ka fini ko mais tiɲɛ la n bɛ yɔrɔ min na bi n sɛgɛnnen don a to sini fajiri n bɛ fini ninnu ko ni n tilala sugududun na o ko juguma yɔrɔ de. O kumana ni baara de bɛ yan k'a sɛgɛnnen don la sini ne bɛ ne kun dɔn ka taa juma na n ka juma na taga fini ko k'o ko. A bɛ ja sa. Sini a b'aw ka ko. Ayi an ka fini ko tɛ problème ye o ni n'a ye ka fini ko sini sugudun heure a bɛ ja ɲɔgɔn juma taga heure ci. A b'a fɔ a banna. N fa tun bɛ ne dugawu ɲini n'a ye muso ta muso de bɛ ne dugawu ɲini ka di n fa ma f'i k'o bila i kunkolo la. An ka taa lagare an ka taa a b'a fɔ. Ne b'a jɛ dɛ an ka taa a b'a fɔ. A b'a fɔ. I yɛrɛ bɛ maa dɔn an ka to ka communiquer sa ni ma ye fɛn fɔ bi ma fo k'a bɛ kɛ wɛrɛ. Mara k'o gɛlɛn kojugu kana. Fɛn dɔ bɛ yen nɔ an kana sɔn olu ma sa Batuma ye waliden de fɛn min tɛ bɛn maa ma k'a k'a denw na a kana kɛ mɔgɔ wɛrɛ tɔw la sa an ka sabali bani. I b'i ni da nin ka ma. Ayi Batuma fini ninnu bila an ka yɛlɛ ayi a to yen ayi wuli an ka yɛlɛ bani wuli an ka yɛlɛ an ka taa. Ma, mun de bɛ yen? Ma, mun de bɛ yen? Ma. N fa. Sɔɔni dɔrɔn san 4 furu san 4 sɔɔni dɔrɔn i muso hali tile 1 n ma deli k'a ye k'a kunkolo b'a dimi yɔrɔ denko kuma kɔni tɛ o. Kabi i taara musonin ta ka na n'a ye
ni ne taara ntɛnɛmuso fɛ yen o mɔdenni de bɛ ji soli k'a min ka tila ka n'a jɔ a mɔmuso dɔ la k'a min ne bɛ yɔrɔ min na bi ne mago bɛ mɔden na walayi ni ne n da n si so kɔnɔ k'a fɔ ko n bɛ sunɔgɔ ni ne ɲɛ yɛrɛ tugun ne ni denmisɛnnin fitininw de ye boli la ɲɛkɔrɔ ni ne taara ntɛnɛmuso fɛ yen a mɔdenkɛ ni bi ji de min ka tila ka jifilen jɔ a mɔmuso da la n fa fɛn bɛɛ ye subagaya nkalon bɛɛ da ne na n b'a fɔ e bɛ kɛ musokɔrɔba kunnanko ye denko kɔni bɛ ala de bolo sa e yɛrɛ ye silamɛ de i kan ka limaniya sɔrɔ ko la i kan ka limaniya sɔrɔ ko kɔnɔna n tɛ limaniya mɔden ko kan ala sen bɔ a la ala sen bɔ i na dɛ laɲini nali latigɛ ye ala sen bɔ i na ala ka foyi t'i na yanni ka bɔ nin musonin nɔfɛ ne ye muso yira e la o tun den wolo de 2 3 3 4 naani dɔwɛrɛ muso ye o k'i pari k'a labɛn n'i y'a ye talonin kan kewu ka bɔ o tɛ se ka den wolo muso parikɛla ni muso yaalakɛla fɛn o tɛ se ka den wolo o bɛ den bɔ min mɔgɔkɔrɔba sigilen bɛ min ye i jɔlen t'o ye dɛ i jɔlen t'o ye dɛ maa muso ko y'o la n'ala ye ni min bɔgɔ da ɲɔgɔn na i b'o de ta nkalon don tiɲɛ tɛ o tɛ tiɲɛ ye bɔgɔ cɛ ni muso bɔgɔ bɛ bɔ yɔrɔ kelen e y'o mɛn min mɔgɔ mago bɛ mɔden na bi san joli n'a ma ɲɛbɔ san 4 san 7 kɔnɔ a bɛ se ka ɲɛnabɔ tile 1 kɔnɔ bi ne hakili la n ko san b'a sɔrɔ ne mɔden fɛnɛ ne b'o den minɛ k'o sigi sen kan wala san b'a sɔrɔ ne mɔden bɛ ka ne nɛnɛ a den nɔfɛ n tɛ ka si dabila t'a dabila ne y'aw caman de sɔrɔ ne ye min tɔ to n ko ne tɔ to e de ye wala fɛn ma ne tɛ dumuni kɛ ni y'o mɔden ɲɛna ne tɛ foyi de mɛn du kɔnɔ. ni ala ye denko latigɛ don o don a bɛ kɛ ala sen bɔ in na dɛ aw ka jurumi caman bɛ ala kan dɛ a tɛ n dabila aw ye aw de b'a fɔra ko ala aw bɛ min fɔ ala ma ni ala ko k'a bɛ dɔ fɔ a ma a bɛ juguya dɛ aw tɛ ala bɔ nin dɔw la aw ni ala tɛ ɲɔgɔn ye sira in na dɛ ala ma kɛnɛya d'e ma wa i tɛ balo hali banabagatɔ minnu bɛ dɔgɔtɔrɔso la olu bɛ den wolo la bɛɛ b'o don la ko cɛkɔrɔba sara san tɛmɛnen ko cɛkɔrɔba sara i hakili b'a la f'u nana san kala ci so ko cɛkɔrɔba banna cɛkɔrɔba wulila kɔfɛ a muso ye 2 nɛgɛ den b'a fɔ ko su wulila hali ala ma taa su bi den wolo la aw ɲɛnama aw bɛ ɲɔgɔn kan yan aw tɛ ka ne mɔden ko ɲɛnabɔ limaniya tɛ nin na ne ye n bolo ɲɛsin yɔrɔ min kɛ tile taara bɔ yen n'i kun y'o ta an filɛ kuma min na an kun tɛ k'a la nka ne mago bɛ fɛn kelen na n'i tɛ fɛ ka n danga sɔrɔ n mago bɛ mɔden na cɛman fara musoman kan n mago b'a la dɛ ne n ka den wolo tɔ bila k'e de bɛna wolo o i k'a wolo ka ja dɛ n mago b'a la ala sago i sago o de tun bɛ n fɛ k'a f'i ɲɛna t'a sɔrɔ sa musonin dalen bɛ sunɔgɔ la ou bien a talen bɛ diɲɛ yaala muso yaala bɛ den wolo wa muso b'a sen ka sunni tile a bɛ den wolo a bɛ den bɔ min ala ka ko de ni ala y'a latigɛ don o don a bɛ kɛ laɲini bɛ latigɛ dɛ i ma laɲini n'i y'a laɲini i b'a sɔrɔ laɲini bɛ latigɛ ni muso dun tɛ se ka den wolo i t'a fa ɲɛna a ka taa n ka wolola dɔ ta ka na ne t'i to tan dɔ dɛ n t'i to tan hali n tɛ se ka taa n teriw fɛ yen ka da ka mɔden camanba de b'olu bolo a lajɛ dɛ dɔ kɛra n tɛ fɛ k'a sa ka sɔrɔ ma mɔden ɲana dɔ kɛra ne yɛrɛ mɔgɔ min sigilen don ko n bɛna mɔden den ɲana n ko ni mɔden bɛna kɛlɛ k'a den nɔfɛ o yɛrɛ nalen tɛ fɔlɔ kasi dabila sa n tɛ se ka dabila ni n bɛ fɛ k'a dabila dɔrɔn na ni den
Wala in fani e sigi bi ka paketi mo de wolo ka de ma parce que ne muso e de o de ka me bi ka jone na. Ni fa mi bolo la sa ma so ye mo de dama. Ni fa kun be sa ma so ye mo de wolo ka dama. O bi ne muso e tikale no ne na o de do. Ibi ka ne ka muso ya de yira ne na. Modern new modern 25 Patradi bi modelo ali bi ta muso wɛrɛ de furu ma kule ta a t'a dɔn ko n bɛ n sɛbɛnna patradi ta tiɲɛlen mɔgɔ muso ni ɲɛji bi bɔ walayi modelo Et Potoma, chérie, elle t'a fait une vous levez. Potoma, viens où est Potoma. Elle t'a. Chérie. Chérie, dis tout ça. mɔgɔ bɛ n'anw fɛ yen ne ba bonya i bɛ taa ka so. Tu gagnes pour la dette. Est-ce qu'il y a famille? Ni mon maman quoi. Chérie, dis tout ça. Lagare, Ha mama. ni ye nin ɲininka kɛ a hakili la k'a bɛna ka ne de tɔgɔ tiɲɛ a tɛna ka ne tɔgɔ tiɲɛ i bɔra ni ɲɔgɔn na m'a fa tɔgɔ fɔ m'a ba tɔgɔ fɔ kuma t'a yɛrɛ ma kiti den wolo n'a taara n tɛna den wolo dɔ ye ne kɔ den denkɛ ma Mamakɛ e b'a dɔn mun yɛrɛ kɛlen don ka n dabali ban san nana halisa den ma wolo ko kuma ti fɔ ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ne b'i kunna awɔ ne b'o dɔn san o san den ye a banna ni furula dɔrɔn i ka den wolo o ka di musokɔrɔbaw ye o mɔden kunna wolo dɛ walayi ni furula dɔrɔn n'i taara i cɛla la dɔrɔn i ka den kurani wolo k'a di ma ko ne b'i kunna wolo ne b'e dɔn walayi i bɛ ne kunna wolo cɛ ma mi ɲɔgɔn bolo awɔ walayi a ka ekɔli ko ko kɛra cogo di walayi a ka fisa a ka fisa i ye mɔni caman sɔrɔ ne bɛ taa ekɔli la dumuni i ye mɔni caman sɔrɔ kɔni awɔ ne ye mɔni nefu de sɔrɔ nefu bɛ o ka ca i o ka ca dɛ i ne tɛmɛna mɔgɔ ba de la awɔ ma ne b'i kunna wolo sa awɔ i jija o fɛ mɔgɔ to ka kalan kɛ ma ne b'i kunna wolo ne bɛ ko ne bɛna kɛ fɛn de awɔ ministre de l'éducation awɔ mɔrɛ ma n tɛ kuma n fa fɛ a bɛ siran vie bɛ siran a muso ye ko subaga mana i m'a sinankolo ta tɔ i komi a baara la de yan o to yen n'a ye ne den baara muso min den bɛ baara o ye ne ye wallahi n'a ye ne den baara moro fɛ a bɛ taa a y'a sigi yɔrɔ min na a b'a fɔ ne ye tile kelen muso kelen kana k'i bɔ bara a tɛ baara dɛ ko vie bɛ na ne bugɔ a muso kama a bɛ kɔ a la n'a y'i bugɔ diɲɛ don o don a bɛ du in bila mais i b'a dɔn muso in ka dumuni yɛrɛ kun man di yɛrɛ hali ka muso in ci n o yɛrɛ ka don taa a ye tibili zamɛ min tobi zamɛ in man di kuma jan ma yɔrɔ dɛ a ma diya n yɛrɛ ka taa tibili kɛ n bɛ taa n daga sunɔgɔ awɔ taa i da awɔ taa i da laja lagare bɛ se foli la kala ne ka lagare bɛ sa ni
Chérie, sabali sa, e bɛ taa min? E bɛ taa min? Sabali sa. Bila ka b'i bolo sa. Kana maga kun jate sa, n bɛ deli sa. N bɛ deli. Nin ye nin bannen de ye koyi. Ka bɔ cogo di? Nin taa kɔfɛ ne si aw ka du kɔnɔ nin y'o bannen de ye. E b'a fɛ ko mun de don? Furu de don koyi sinon nin tɛ kɛ ne la koyi. Dabila sa, e bɛ maga foyi jate mun de la? Ma yɛrɛ de ye ne tɔɔrɔ. Ne ye mun kɛ ma la nin du in kɔnɔ? Ko fitini fɛn bɛɛ mana kɛ so kɔnɔ ma b'a kuturu da ne kun. Ne ye mun de kɛ ma la? Bila ne taa n ka so. Sabali sa, kana maga foyi jate sa, n bɛ deli sa. Ala ka n'an bila ka b'i bolo. Sabali. E ka delili in tɛna kɛ koyi ko ne bɛ. A kɛra cogo di? Ne ka madame Mela. Vie, mun de bɛ yen nɔ? A bɛ mankan kare kɔnɔ. Ma de tɛ ɲɔgɔn na. Allah. A bɛ ka minɛn cɛ ka taa so. Batoma. Muso taga ko de kɛra. Batoma. Mun kɛra tuguni? Mun de kɛra fo ka na se e k'i ka minɛnw ta ka taa aw ka so? Wale ne yɛrɛ de sɛgɛnna. Ne mana miiri maa bɛ ka mun den ne kɛ nin sigi in na Ala ni kira de b'a dɔn. O tuma ne y'a fɔ ko ne tɛ den ne sɔrɔ. E yɛrɛ b'a dɔn den bɛ Ala de bolo sa Sira. Ko ye Batoma. N buramuso mun bɛ n buramuso la? Mun de tɛ ɲɔgɔn na? O ma se ka ni jɔ kare kɔnɔ tan sa ka kasi tan tɔ. Mɔgɔ b'i yɛrɛ sutura de. Furu dabɔra sutura de kama. Ko dɔ i ɲɛ bɛ mɔgɔ mɔgɔ la furuso la ko dɔ bɛ k'a bɛɛ la. Tɔɔrɔ dɔ bɛ bɛɛ kan a kɛra buramuso ka degun ye o a kɛra numɔgɔnin ka degun ye o degun dɔ bɛ bɛɛ kan. I muɲu fɛn o fɛn bandon b'a la. Anw ye min ko aw tɛ se k'o latɛmɛ koyi. Bɔ kare kɔnɔ ta diɲɛ mɔgɔ b'a ɲɛ jɔ i la. I bɔra k'i jɔ dɔrɔn bɛɛ b'i lajɛ sigida la. Wale ne yɛrɛ de sɛgɛnna. I b'i ka kasi kɛ i ka so kɔnɔ a bɛ tɛmɛ. Fɛn o fɛn bandon b'a la i muɲu furu yɛrɛ tɔgɔ de y'o ye. I y'a mɛn wa? Fɛn o fɛn bandon b'a la i muɲu i y'a mɛn? I y'a mɛn wa? A bɛ ban i y'a mɛn? Ma. Ni kumolali ninnu dabila sa. Ka mun dabila i nana sɔrɔ mun na? Ma e yɛrɛ b'a dɔn e silamɛtɔ don o don e bɛ seli i bɛ urudi kɛ e bɛ i jigi da Ala de kan i bɛ diɲɛ fɛn fɛn kɛ e b'a sara Ala de la n'a fɔra ko bi e de bɛ tila ka na jurumina kow kɛ tuguni e ma dɔn maloya ka bon. Silamɛ ɲɛ bɛ jurumina ko kɛ. Ma ne bɛ e ɲininka den tɛ Ala ka sɔn ya. N'i y'a laɲini Ala b'a d'i ma. Den tɛ Ala ka sɔn ya. Awɔ. Yɔrɔ a ka di muso o muso bi n'i furula bi Ala k'i sɔn den na. Awɔ n'i y'a laɲini n'o de fɔ n'i y'a laɲini k'a sɔrɔ. Mais Batoma ye mun k'e la? A tɛ k'a laɲini o. A tɛ k'a laɲini. Ma den bɛ Ala de bolo sa ni Ala y'a nɔgɔya ye don min na Batoma bɛ den d'a sen kan. Ma sabali sa den sɛgɛnna koyi. Awɔ sisan ne y'a dɔn k'e kun y'i cɛla la k'e kun bɛ nin ko sugu ninnu ye. Donc i fana kun t'i buramuso dusu suma e kun t'o kɛ. I b'i buramuso sɔn ta k'a da t'a la. N'i e ma t'i faso la jɔn bɛ t'i faso la? Donc ni n'i ka furu sa kun ye. Parce que Batoma bɛ ka dusɔnja min da ne kan e tɛ k'o ye dɛ e bɛ ka Batoma de lajɛ. Ni ne y'a faamu sa e kun bɛ to ka t'i buramuso sɔnja ta ne k'a da tasuma na kabi donc o b'i bila ka na so ne kun jiginn'i cɛlaka la fɛn bɛ cɛlakaw ma foyi kɛ. Ma ni e yɛrɛ kumakan in. Ni cɛlakaw ma fɛn kɛ e yɛrɛ de y'a yira ni kumakan tɛ i yɛrɛ de i kɛwale de bɛ k'a yira ne na k'a fɔ k'e kun bɛ taa ni i cɛla la e kun bɛ taa ni ne y'a jateminɛ ne ni Batoma mana tun ɲɔgɔn na dɔrɔn e bɛ wuli ka jɔ ne na donc o b'a yira k'a fɔ i kun bɛ wuli ka jɔ i buramuso la tan ne e buramuso kun sɛgɛnnen don. Diɲɛ bɛɛ ta bɛ se ka kun ne fɛ mais ma e yɛrɛ ka nin kuma bɔ i da kɔnɔ i yɛrɛ woloden ma. I denmuso bɔra ka taa ne f'i ye dɔrɔn bɛ taa jɛ walahi a ye tiɲɛ de f'i ye mɛlɛkɛnin bɔra k'i ladi de n'i dun ma sɔn mɔgɔw ka ladili ma a ja la i bɛ sɔn a goya la e bɛ kɛlɛ de la jaja mɔden ko kuma na don o don den ma bɔ k'a fɔ sisan
Ni bina buramuso diminen sɔrɔ don o don I b'a ɲininka a tɛ sɔn ka fosi kun fɔ n ye jaja kun ne ye nin den tɛ mɔgɔ bolo den bɛ Ala de bolo seli ka Ala deli Ala ka se ka mɔden nɔgɔya I ye e b'a ta k'a da naani tɛ o a ka di nin ye ka tɛmɛ e kan mun ka di ka den bɔ a ka di muso bɛɛ ye n'i kɛra cɛ min fɛ ka se ka furu la I ka den sɔrɔ a ye nka t'a dɔn a b'a kɛ cogo min na e de kan k'a ɲɛji cɛ k'a nɛgɛ nɛgɛ ne kɛra o ɲɛji labɔbaga ye ko denko dama yɛrɛ k'a bannen don han I tɛ sabali n'a fɔra k'a fɔ k'i cɛ tɛ yen ka tila tuguni e ni denmisɛnnin minnu bɛ ɲɔgɔn kan den cɛmanin kelen o muso e ɲɛ jɔyɔrɔ kan ka k'o de ye n'a fɔra tuguni ko e t'o ladi k'o ma gɛrɛ I la o waati bɛɛ e n'o bɛ ɲɔgɔn na ko denko kuma de dama yɛrɛ ye I sera sabali nin ko in na dɛ han a kɔni ka di ne ye I ka mɔgɔw lamɛn I ka dɔ fara parce que I b'a la ko mɔden tɛ yen e yɛrɛ fɛ o ye kunangoya y'i bolo mais ni buramuso tagara tuguni o kunangoya ka jugu n'a bɛɛ ye k'e n'i denw dama de bɛ ɲɔgɔn kan mɔgɔw laban b'i kɛ musokɔrɔba subaga ye sabali I ka jisuma dɔɔni k'i koliji la nin ko in na o kɔni bɛ diya ne ye a ka di ne ye kuma caman ka n'i fɛ yan mais n bɛna ka na n buramuso sɔrɔ cogoya min na a man di n ye I bɛna mɔgɔw ka du kɔnɔ n'i nana u nisɔndiyalen sɔrɔ o de ka di ye mais n'i nana wagati bɛɛ I bɛna sɔrɔ waliden min b'aw ka du kɔnɔ o de bɛ ɲɛji la yɔrɔ kɔni a man ɲi sabali I y'a mɛn ni deli yɛrɛ de a nɛgɛ a bɛ tɛmɛ I y'a mɛn fɛn o fɛn ye Ala ka ko de ye fɛn o fɛn bandon b'a la Ala ka tile yɛrɛ d'a ma. ne nafiki jumɛn nalen tantɔ mɔgɔ bɛ se ka kɛ nafiki ye tantɔ ka bɔlɔn kɔnɔ ka nin tɛgɛ fana ye mɔgɔ ka du kɔnɔ awɔ ale ka ɲi to yen tɛ perese ko ye an k'o to yen fɔlɔ parce que n'i kumana cogo dɔ la a tɛ faamu mais a ma sira ni wele ka ca nafiki n'a wuli k'a bɛ na he I bugun m'a fɛ ka wuli ka bi ayi a to sa ayi a to sirani e dimina ne kɔrɔ han kana dimi ne kɔrɔ sa e b'a dɔn ne tɔɔrɔla de ne ɲɔgɔnna jumɛn bɛ yen bi ko mɔden tɛ ne bolo e yɛrɛ ka den ɲɛkɔrɔ I k'a lajɛ e ye den minnu sɔrɔ yen fɛ yen u y'o denw bɛɛ minɛ a fɔ n'a sɔrɔ e denw ninnu tun bɛ yan ne filɛ mɔden ko kuma min na ne tun bɛ k'o la han a lajɛ k'an faamuya kana dimi ni ɲɔgɔn fila fɔ tuguni yafa ma ne tɛ fɛ ka ji e ɲɛna mama yafa deli tɛ e ni ne cɛ ni e ye mun kɛ a kɛbaga y'a kɛ ayi ba filila ba kan ka yafa deli tɛ ne fana bɛ mun deli I fɛ ayi ma kasi dabila sa e ka kasi a man ne tɛ fɛ ka ji min yafa ma yafa sa kana kasi ma ne kunkolo kɔni yafa ya mɛn ma kana kasi ya mɛn ma ne kunkolo kɔni ma e yɛrɛ fana k'i ɲɛ ji cɛ sa ne bɛ fɛn kelen dɔrɔn min demande I fɛ I deli waliden min I b'a fɔ k'i den a bɛ sigi de la yan bi an fana bɛ taa sigi la yɔrɔ wɛrɛ e bɛ mun da nin kan n'a dara anw yɛrɛ kan a tɛ bɛn I ma dɛ wolomuso si tɛ sɔn nin na y'a faamu awɔ yafara o diyara n ye baara yɔrɔ dun baasi foyi tɛ yen baasi t'o la y'a mɛn kasira dɔrɔn nin bɔra sa ne ka kasi dabila sa hali sini b'a la maloya n'a ma den wolo a bɛ to ka se ne yɛrɛ kɔnɔ bɛ yan